أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Wadabate biye juma ye biye lahoroma donye bido kafusa ni do bela jele subhanahu wa ta'ala aye min yinan ve ode ka fo ni juma do sera anga ala kosuma ango chaya anga ala deli chaya wadabate anga jamana be dekun mina dekun indonembe ala ye bi juma yirana ambi ala fo ka ala wala nyuman do subhanahu wa ta'ala ale min ye diɲɛ da ka lahara da se bɛɛ lajɛlen bɛ ale ala de ye wa ko bɛɛ lajɛlen latigɛbaa ye ale ala de ye an bɛ kalo min na kalo belebeleba do kalo lahɔrɔmaba do n'o ye arajaba kalo ye wajabati nin kalo in na fɛn min ye an ka cibaa ye n'o y'an kuntigi ye muhamadu wa rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ale de sana taamana fɛn min ye sankolo 7 ye a taamana ni ka taa ye wajabati fɛn min ye seli ye silamɛya jɔsenba do seli belebeleba min b'an bolo a dira kira ma nin kalo in de la wa fɛn min ye alislamew ye nin kalo in jɔyɔrɔ ka b'u bolo sabula ala yɛrɛ de ko nin kalo in kɔnɔ n'i ye ko ko kɛ ni koɲuman do ale y'a baraji kɛ 2 ye a y'a doublé nka n'i ye ko ko kɛ ni kojugu do a ɲangata ala man kisira a y'o fɛnɛ doublé o tuma ala man kisira an b'a ɲini alislamew fɛ mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen maliden bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka ŋaniyaw sira an ka ŋaniya kɛ kelen ye an ka dugawu kɛ jamana ye an ka dugawu do tɔɔrɔ min n'a dalen b'an ka jamana kan jamana burujabaw jamana jugu bamanjugu ani dandɛmɛwale tigilamaw an ka duwawu do k'a ɲini ala fɛ ala k'u kunda ka bɔ an kan minnu bɛ n'olu hakili yɛlɛmalen bɛ ka taa kojugu ma a bɛɛ lajɛlen farala ala de la se bɛ ala de ye ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ maa ɲuman ye k'u tuubi an k'a ɲini alahu taala fɛ se masa se bɛ ala min ye n'a bɛ se ka ko bɛɛ dilan miniti kelen an k'a ɲini ala ba in fɛ a ka maa jugu ninnu a k'u ɲani ka bɔ an da la maa o maa bɛ yen n'o ye jamana kuntigi ye k'o bi mali dɛmɛ ala k'o ka fanga ji di maa o maa bɛ yen n'o bannen bɛ mali la dogo la kɛnɛ kan e b'a ɲini ka mali lajigi maa y'i lajigi ala k'i lajigi maa y'i tɔɔrɔ ala k'i tɔɔrɔ k'i daga ta ka bɔ anw da la wajabate fɛn min ye an ka jamana ye jamana lahɔrɔmaba do sabula maa ɲuman caman b'an ka dugukolo sanfɛ dugukolo ye caman do an b'a ɲini alahu taala fɛ a k'a ko maa ɲumanw bonya kama an'u barika kama jamana ye ala k'a basigi jamana ye ala k'a ɲɛtaa sabati ala k'an ka mali ala k'a bɔ nɔgɔ la ala ka basigi na maa o maa bɛ ni hami b'i la nin kalo in na a jira ala la ala de ye yɛlɛma masa ye o min ko n da ye baloko ye min ko n da ye jɔyɔrɔko ye min ko n da ye musoko ye min ko n da ye wariko ye e ni bɛɛ b'a la o a bɛɛ jira ala la ala de b'a bɛɛ yɛlɛma wa nin kalo belebeleba in ala fonisire don o don nka nin kalo in de la ala fonisire kojugu n'i ye kelen ɲini a bɛ 2 d'i ma o tuma an ka ŋaniyaw siri an ka jɛ an ka ala deli min bɛ se k'a to an bɛɛ lajɛlen ka ɲini fɛ o ka sabati ala bolo Mamutu Kamara. Wajabate sirajan dama sana an ka daminɛ an na foli ni tanni kɛ ka ɲɛsin dankɔrɔba in ma n'o ye El Hadji Mohamed Bajara belebele dalen bɛ Dugabugu ani kalandenw kɔni walaha b'u bolo u bɛ ka kala kɛ fɛn min kɔni ye kɔlɔsi a b'ale bolo a bɛ sigiri kɛ a bɛ ala deli jamana in bɛ suma cogo min an na foli ni tanni d'a ma ne bɛ nɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Mahamani Ture ye Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani Ture ko a ko fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri jija ani baara min n'a kɛra Mali faamaw fɛ fɛn min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri ye maa bɛ se k'a fɔ a bɛnna sababa ma sabula Faransi ka dagajugu n'ala ma jakɛ e ko fɛn min ye Faransi ka denw yɛrɛ ye ko in nege bɔlen b'u la u yɛrɛ tɛna seli fɛn bɛɛ lajɛlen la ni ka taa n'u yɛrɛ ye wa sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali gouvernement ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga kab'ale kɔni dara faamadunu fɔ ni wɔlɔsɔ ye Nations Unies ka lajɛba kɛnɛ kan o kɔni kɛra dagaba wuli ye
Sabaningala ko Mali t'a fa dɔnna o bɛɛ tubabu jamanaw fɛ o tuma fɛn min kɔni ye bɛnga ani wulikajɔ minnu kɛra o tun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye cɛmancɛla fanga ye gɛrɛndɛ bɛ se ka sigi la cogo min na ni k'u ɲɔngiri Sabaningala ko a ko fɛn min ye Mali faamaw ye u sɔmi ka ja sabula wulikajɔ ni cɛsiri ani banba min kan ka kɛ u y'o de daminɛ o wulikajɔ n'o cɛsiri n'o banba de kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye u ka hakilinaw ye u ka faamuya joona dɛmɛbaw ka sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye Mali ye ni janfabaw nana don min an b'a mɛri yɔrɔ sɔrɔ Sabaningala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali a kɔni a kɛlen bɛ ka gɛrɛndɛ min siri Faransi kan gɛrɛndɛ in fɛn min y'a dɛgɛ ye a sisi bɛ bɔ karatɔ da koyi sabula fɛn min kɔni ye Faransi ye ale kɔni y'a dɔn k'a fɔ bɛɛ tile tɛ ani Mali cɛ ambassadeur gɛnna minisiri minnu bɛ yen n'o bɛ kuma Faransi tɔ la ani Mali minisiri ŋana minnu bɛ yen n'olu bɛ kuma fɛn min kɔni ye i ye nin gɛnna n bɛ nin k'i la o de daminɛna o ko min ma tubabukan na réciprocité Sabaningala ko ni Faransi ko an ma giw an yɛrɛ b'a kɛ Faransi la giw an bɛɛ de ye kelen ye Sabaningala ko Faransi kɔni y'a dɔn sa k'a fɔ kolonɛli cɛ 5 min kɔni bɛ fanga na ni ne m'an golo gɛlɛya ni ka taa fa ɲini u laban u bɛna malo ni k'an sigi malo kɛnɛ kan o kama fɛn min ye Faransikaw ye olu de nana ka na jateminɛ kɛ fɛn min ye u ka sɔrɔdasi jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ dɔɔni sɔrɔdasi ninnu bi salo cogo min ka taa jamana wɛrɛ jamana min n'o kofɔlen bɛ k'a fɔ u bɛ taa ye Niger Mohamed Bazoum ale ka jamana don sabula fɛn min ye Mohamed Bazoum ye maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ Faransi teri don a ka ministre des affaires étrangères o bi bɔliko caman kɛ fɛn min ye Mali faamaw ye k'u tɛgɛlu ma ni ka kumajugu caman fɔ o kɛra sababu ye jamana yɛrɛ a gouvernement ye communiqué kɛ ka kangari da kɛ Mohamed Bazoum a n'a ka ministre des affaires étrangères ye Sabaningala ko Mohamed Bazoum Faransi den don Macron teri don n'a y'i ja a fɔ Florence Parly den don sabula fɛn min kɔni ye Faransi ye a bi fɛn o fɛn min fɔ n'a bi ŋuna ni fɛn o fɛn ye fɛn min ye Mohamed Bazoum ye a b'a bɛɛ lajɛlen de waleya nka waati laban in na Sabaningala ko fɛn min ye Mohamed Bazoum ye marifa cika mɛnna a yɛrɛ ka daga kɔnɔ min ɲɔgɔnna kɛra Guinée équatoriale ale ko a yɛrɛ ma porokoto de hali n'a y'a sɔrɔ a ye Faransi sɔrɔdasiw ta ni k'a yɛrɛ garder a ti si palais la bilen Sabaningala ko a sirannen de don fo ka taa fɔ k'a to ten sabula fɛn min kɔni ye farafinna tilemiya jamanaw jamanadenw yɛrɛ de kali k'a don Faransi daga bɛ se ka ta ka bɔ an da la cogo min o tuma jamanakuntigi min n'i kunna ka di o tuma e b'i ka jamanadenw lamɛn i bɛ tugu kunbilenna kɔ n'i m'o kɛ n'i tugura Faransi kɔ k'i bɛ Faransi ka sira taama i laban i bɛ kɛ cɛ sonsorolon ye sabula ni misi y'a pa biriba kunna i to a de ye cɛ sonsorolon Sabaningala ko Burukina bɛ'u ka masakɛ Marc Christian Kabore ale kɔni y'i kuloma gɛlɛya o wolola min na o dɔnnen bɛ sɔrɔdasi jɛkulu nana fanga ta sabu dugudenw yɛrɛ de bɔra ka kule k'a jira k'a fɔ u tɛ Marc ka ko la sabula fɛn min ye Faransi o ka jɔn don Sabaningala ko a ko Ɔrɔku tun b'a fɛ ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la k'i bolo bɔ Faransi bolo nka a sumayana koyi sabula fɛn min ye jamana sɔrɔdasiw ni jamanadenw ye olu teliyara ma Mohamed Bazoum o ɲɔgɔnna de kundalen b'a kan o tuma a y'o ye fɛn min ye Faransi ye Florence Parly dɔgɔkun jan tɛmɛnen a ye wulikajɔ kɛ ka taa Niger a taara kun min na o de ye k'a fɔ ni Faransi y'a ka sɔrɔdasiw ta ka bɔ Gao u bɛ yɔrɔ min ma bɔ o ye Niger ye o tuma u taara o négociation de la Bazoum kɔni tora fila de la n ka sɔn wa n kana ba nka a sirannen bɛ fɔ ka taa fɔ k'a to ten a kɛra dɔnni dɔngoma ye fɛn min ye jamanadenw ye olu ti sɔn Faransi fana ka pression bɛ yen n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ i fa bi sa n'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ i ba bi sa a dun dɔnbali tɛna to n'i y'a dɔn ka t'i kɛrɛ kan i yɛrɛ bi sa Mohamed Bazoum kɔnɔ ka na ana kelen ta o Sabaningala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Niger jamana a jamanadenw fana kɔkɔmalen don sabula fɛn min ye Faransi sɔrɔdasiw u ye minɛn minnu donni ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Burukina ka tila k'a donni ka segin Niger ni ka Mali magɛ n'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛra dagaba wuli de ye Niger jamana kan a ma diya jamanadenw ye fɛn Mohamed Bazoum n'a ka kekun Faransi kɔni kɛlen bɛ k'a ka force takuba a n'a ka sɔrɔdasiw tali min kɛ ka ɲɛsin Niger ma kojugu da bɛɛ lajɛlen de don n'a sɔnna bɛɛ a bɛ jigin a dingɛ kɔnɔ kɔlɔsilikɛla dɔw bɛ minnu kɔni ye kɔlɔsili ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ Florence Parly ale kɔni dara nin jɛ in fɛ yen n'o ye Mohamed Bazoum ye min bɛ se k'a to hakilinaw ka kɛ kelen ye nka bɛn ma se ka kɛ Sabaningala ko an bɛ don minɛ ko bi Mohamed Bazoum ko ka waati d'a ma ko a b'a miiri waati di an ka miiri dɔwɛrɛ tɛ koyi a b'a dɔn k'a fɔ Faransi taalen fɛ kara de don o tuma n'a ye dayɛlɛ bɛɛ Faransi ka don a bɛ se k'i sigi n'a ye kalo damadɔ de b'a bolo a yɛrɛ ka fanga bi dafiri kunnafoni bɛ nin ye an ye min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔlɔ la Jeune Sodou tan ni ka segin bana o tɛ maa to ne bɛ n tigɛ don indépendant fasiriba n'o ye Mohamed Aidara
min ye ayiwa fasiriba Musa Saon Kamara yon sedu Musa Saon Kamara indépendant kono ako alibi anga to sira to gwa min ye révision de la charte de la transition yon sedu abara bina bolola fasiriba ko kabini min kalo no ye février kalo ye yon sedu ibaye kafo akle nani min ye jamana masakɛ ye ay bara nundo colonel Ashimi Goïta yon sedu ay wele bla jona min ye jamana gouvernement ye ay na anga sigi kafo ke anga ko lajɛ sabu fanga min nan sigilen b'a la fanga in ka kun cɛ février kalo tile 27 iya n'o cɛ hakilina kura taabolo kura dabali kura an ka bɛɛw ka ni k'o bolo da jan ko malidenw an bɛ se ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na min ye communauté internationale ye jɔn sedu hali bi u ka danaya n'u ka bonya u ka se ka to faso maliba kan fasiriba ko min ye colonel Ashimi Goïta ale sigilen bɛ fanga min na o kuma o bolodara mai kalo san 2021 yon sedu ka daminɛ don kana bila bi la Mali jamana kuntigi do fasiriba ko min ye bandaw ale gɛnnen kɔ ka bɔ yen fasiriba ko hakilina kura min tara jamana gouvernement fɛ n'o ye conseil des ministres extraordinaire ye yon sedu hakilina caman de tara min ye police territoriale ye o baaraw ka bila sen kan o filila députés u k'a lajɛ min ye charte de la transition ye ni k'a kɔnɔ ko k'a lajɛ sabu charte kan ka ban février kalo tile 27 fasiriba ko min ye député minnu bɛ yen sedu hali ni maa ma kala taw ye nka jamana yɛrɛ ka hakilina kɔnɔna la bɛn de kɛra ko la min ye jɛrɛjɛkulu ɲɛmaw ye k'olu fara ɲɔgɔn kan olu bɛ kuma député tɔgɔ la fasiriba ko olu mun bɛ maa 100 ni maa 21 na o kuma ko dɔ ka ɲi ka fara o kan fasiriba ko an bɛ don min na ko bi projet de loi mun labɛnna ni ka bila CNT cɛbaw ɲɛkɔrɔ yɔrɔ i tulo kɛrɛbɔ sigi min ye transition ye yɔrɔ sedu ka yɛlɛma kura belebeleba don a ko la député ka bɔ maa 100 ni 21 na ni ka kɛ Mali député yɛrɛ nombre ye dɛ n'o ye maa 100 ani maa 47 fasiriba ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye furugu ni bɛnbaliya mun bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka maa ka yala fasiriba ko n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye ni ka jisuma dɔɔni kɛ kɛlɛ la sabu sama-samani mun bɛ jamana in kɔnɔ a min ye i bɛnkɛbaga togo la ɲumangana a ye jɔnni don bɛɛ da a banna ni y'o ko in sira ye dɛ dɔɔni ne bɛnkɛ ye tiɲɛ fɔ a ko Bubey kalafili banna maa ma gagné maa ma perdu jamana de perdira a ye jamana de gagna jɔnni don bɛɛ da mankan min ba sisan minnu bɛ mankan ci la ko dunda ko don a ye dɔɔni n'o bɛɛ da i bɛnkɛ in a bɛ yeli kɛ dɛ bɛnkɛ ma kalan bɛrɛ kɛ nka bɛnkɛ bɛ ko dɔn a bɛ yeli kɛ c'est un fait stratégique a bɛ yeli kɛ kojugu awɔ George Seydou wa min y'a ko diya wa jumɛn a ko a ti maa ka opposition na ale tɛ taa fanga si contre la ko fanga bɛ yɔrɔ min na fila bɛ fanga na fanga ni maa ye fila ye yɛrɛsɛgɛ kɔni don yɛrɛsɛgɛ don dɛ a ko a tɛ maa si ka opposition na ko Sɛnɛkɛla bɛ mun opposition kɛ i ka laɲini tɛna sabati siɲɛna fu falaki a ko cikɛla ti maa si ka opposition na a jo dɛ ale bɛ min dɔn a ka daba ye a jo George Seydou fasiriba n'o ye Musa Saon Kamara a y'a yira k'a fɔ député kɔni bɛna dafa maa 100 ni maa 47 la George Seydou ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye sariya o bɛna ta sabu an ka ministre tun ye maa 25 ye o tuma o fana bɛna nkalon ka bɔ yen ni ka dɔ fara o kan ni ka maa caman fara gouvernement kan fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye poste vice président min ye colonel Ashimi Goïta ale min kɛra jamanakuntigi ye sabu ale tun ye vice président ye o poste o bɛna tigɛ ka bɔ yen ni k'o bila kɛrɛfɛ fasiriba ko min ye transition ye k'o bila kɛrɛfɛ pentenkelen kɔni Allah o y'o bannen pewu ne bi yan koyi kɛ mun ye vice président Sogokan mun Sogokan e ma ko a poste langolo bɛ yan pewu a langolo min bɛ yen a bɛna tigɛ k'a fili kɛrɛfɛ k'a bɔ a la o man ɲi u ka ne bila yen vice président maa min tun bɛ yen o kɛra président ye ka ban jamana mago t'o la bilen u k'an kɛ vice président ye sa e ka to i ka baara la yan Musa Saon Kamara ko a ko di George Seydou o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye transition ye a bɛna mɔnɔbɔ ka bɛn ni san joli ye o m'u da don o la sabu min ye assise national de la refondation ye o ye laɲini minnu kɛ o laɲini baaraw de bɛna lajɛ sabu sigikafɔ baara dɔ bɛ yen min ye an ka jamana ni CEDEAO ka taa bila Union africaine na ale ni diɲɛ seleke naani tɔw cɛ min y'o sigikafɔ ye k'o bɛ sɔn ka wolo fɛn caman na George Seydou olu mana bɛn fɛn mun kan a dɔ bɛ dɔ la o de bɛ ta ni ka to bila CNT député ɲɛkɔrɔ a ko min kɔni o bɛnkan baaraw ye o nun donna ka ban kabini février kalo tile 9 a ko siga kɔni tɛ min na dɔɔni o kibaruya o bɛna jɛnsɛn fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye nin hakilina minnu tara ka bila CNT député ɲɛkɔrɔ baara ninnu kan ka don février kalo tile 17 u bɛ bɛn nin hakilinaw kan nka min kɔni bɛ yen k'o fɔ malidenw ye yɛlɛjɛkulu dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na kabi n'o ye cadre d'échange ye George Seydou min kɔni wuli ka jɔ belebeleba olu y'o boloda k'u ka lajɛ kɛ k'u ka hakilinaw kɛ
k'a yira k'a fɔ ko hakilina mun taara min ye jamanakuntigi fɛ u t'a fɛ bi u t'a fɛ sini ni min ye février kalo tile 27 Yɔrɔ Seydou n'o kɔni tile binna i b'a ye k'a fɔ hakilina kura kɔni bɛ ta jamana in kɔnɔ sabu min kɔni ye wasadenw ye k'u ka fanga banna min kɔni ye CNT kura ye o tuma k'o de kan ka boloda ni kalafili kura ma se ka labɛn n'o ye sabu k'u ɲɛ bɛ fiɲɛ taabolo la ko kalafili tɛna se ka kɛ parce que b'a ko min ye cadre d'échange maaw ye u sigilen bɛ fɛn jumɛn kan u bolomadalen bɛ fɛn jumɛn kan min ye février kalo tile 27 tɛmɛnen kɔfɛ mun ni mun de bɛna bolo dun fɛ sa jamana in kɔnɔ kuma bɛ di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kan Musa Sango Kamara ale ka sɛbɛnni don Bajabate indépendant an b'u fo ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Cikan Fasiriba n'o ye M Dolo ye nin y'a ka sɛbɛn ye M Dolo ko fɛn min ye Mali armée wulikajɔ ni cɛsiri don o don wulikajɔ kura don o don se kura fɛn min ye kɛlɛcɛw ye Colonel Sadio Kamara n'a ka cɛdenw nin kɔni nada tariku la sabula fɛn min ye kɛlɛbolo min wulilen bɛ k'a ɲɛmaya di an ka sɔrɔdasi cɛŋanaw ma Mali armée bɛɛ lajɛlen u kɛlen bɛ ka fangaba de sɔrɔ ani sanayɛlɛ Colonel Asimi Goita jamanakuntigi a ye nafolo don minɛn minnu na a ye ordre minnu di k'a fɔ nin ka kɛ ordre kɔni bɛ ka bato don o don wa jamanadenw bɛ k'a jɔyɔrɔ ye dugu dɔ bɛ Moti mara la u ko min ma Marebugu ale bɛ jɛnɛ cercle kɔnɔna na fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye k'u cunna ye u cunna ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jɛnɛ cercle nin dugu in kɔni Bamanju kɔni kɛlen bɛ ka dagakisɛ bilen de sigi u da la fɛn min ye embargo ye Marebugukaw sɛgɛnna u tɔɔrɔla a n'a lamini dugumisɛn fɛn fɛn bɛ yen diɲɛ don o don Bamanju kɔni bɛ dantɛmɛwale la u nana sariya sigi i muso t'i ta ye i den t'i ta ye i bolola nafolo kɛrɛfɛ tɛ wa taa ni ka segin yɛrɛ o yamaruya t'i bolo ni i filila k'a yɔrɔ janya i ka so la o y'a sɔrɔ i mugu ci la sɛbɛnnikɛla ko waati o waati n'u kɔndana u bɛ don dugu kɔnɔ hakɛ min ka d'u ye o b'o faa ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min y'o ye o banna sabula Mali sɔrɔdasiw fanga kura min fiyɛlen b'u la minɛn minnu zana ani an ka jamana a ye wulikajɔ kura ani fɛɛrɛ kura minnu tigɛ o bɛnnen bɛ sababa ma fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye cɛminɛnw ani fɛn min ye ŋanabaw olu de jara ɲɔgɔn kan février kalo tile 3 fɛn min ye Marebugukaw ye waati min u bɛ sunɔgɔ la gidiw gadaw fɛn min kɔni ye sɔrɔdasiw ye u cunna Bamanji bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u y'u yaara ka taa k'u yaara ka segin sɛbɛnnikɛla ko yangadi ni yen ye fɛn min ye Bamanju ye tasuma donn'u la da de yɛlɛla u kɛlen bɛ ka mini don yɔrɔ fɛn o fɛn na Mali sɔrɔdasiw ye mini bɛɛ lajɛlen sauté ni ka n'u kɛ Marebugu dugu kɔnɔ fɔdaw sɛbɛnnikɛla k'u bololankolon mana balo dumuni dɛmɛ dala donfɛnw furaw u donna n'o ye ka n'o di dugudenw ma wa ka tila k'a f'u ye a y'aw hakili sigi an bɛ taa labɛnkura kɛ ka na tile 5 o taalen kɔfɛ u tilara tuguni k'u labɛn kununko ani kunasini ko Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ dafalen camion a n'a sɔrɔdasiw n'u ka minɛnw u bi ɲɔgɔn nɔfɛ gagagagagaga u nana ka na Marebugu fin sɔrɔdasi la sɛbɛnnikɛla ko Bamanji misɛnnin minnu bɛ yen o kɔni tɔ minnu bɛ yen u y'o de salo sa u ko min ma tubabukan na k'u neutraliser sɛbɛnnikɛla ko o de kɛra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye mugu ni kisɛ ye o dasira fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka sani sɔrɔdasiw kana tile 5 donsow fɛnɛ olu ye wulikajɔba de kɛ ni k'u jeni yɔrɔ fin mugu ni kisɛ giriw donsow kɔni u y'u jɔyɔrɔ de fin min bɛ se k'a to dugudenw bɛ se ka lakana an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Bamanji wale tigilamaw ye terroriste jugu ninnu an bɛ don min na ko bi u bɛɛ lajɛlen de bɛ k'u ta yɔrɔ ɲini e ko dɔw yɛrɛ ma kɔ tigɛ u sen la wa sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye u taara dɔw minɛ kɔ dankun na i kɛlen ka kɔ tigɛ a kɛli kɔnɔ k'i bɛ dan kɛ k'i minɛ dɔrɔn kɔ kankun na k'i kunkolo tɔtɔ k'a tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko u y'o de kɛ fɛn min kɔni ye Marebugu ye a sumalen bɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali armée kɔni an bɛ se k'an disi gosi n'a ye Modibo Keita a ka armée général Ablaye Sumare ka armée Ala ma hinɛna Kafuna Konena u ka armée Saka Kone olu bɛ armée ba min fɔ lieutenant colonel Amadou Toumani Touré olu ka armée fɛn min ye Migi Dara Migi Dara ka armée Allah armée Mali Mali armée kunungo armée bi armée a ko fɛn min ye Mali armée ye u ye nin zara bacɛ wa fɛn min ye Marebugu ye o dɔrɔn tɛ koyi Farabugu o kungɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen darɔ kuma ye tubabu radio tubabu teleso Facebook manu bɛɛ lajɛlen ko Farabugu dɔw yɛrɛ y'a da Asimi Goita la ko le commando de Farabugu an bɛ don min na ko bi Farabugu furala k'a jɛ passe Ala danko kɛ sa passe
ala dango kɛ Mali soldasiw farabugu furalen dɔrɔn tɛ koyi fɛn min kɔni ye balo ye dumuni ani fɛn min kɔni ye dara donfɛnw ye ani fura u taar'o yɛri farabugukaw kan sɛbɛnnikɛla k'u ma da o dɔrɔn ma sɔrɔdasiw bɛ fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bi k'a salo cogo min k'a salo ten a ko bamanjiw fɛn min kɔni ye tasuma ye a dalen b'u kan bi e ko dɔw kulusitigɛ u y'o dabila o bonbonsi bila ni kulusitigɛ o tunna bonbonsi ti bila u fɛ bilen kulusi senda ti tigɛ o dagadiw la kulusi senda de bi fofu nɔfɛ sisan ka karavati siri o fɔr'u ye dɛ ko dɔw ye Georges ni Jeannette da u yɛrɛ la hakɛlɛ a ma se fɔlɔ o hali bi a ma se dɔw donsow ka baga kwalew dɔw y'olu siri u cɛ la u ko min ye bidaya ye dɛ u donnen bɛ bidaya yɛrɛ la an bɛ don minɛ ko bi sabula fɛn min ye sɛbɛnbolow ye tafo ani fɛn min kɔni ye cɛlasirifɛnw ye o b'u cɛ la o kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'u minɛ u b'a fɔ ne tɛ jadise koyi nka Mali armée ye nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ dɔn min tora sa o de ye k'a fɔ jamana population bamanjuw kɛlen bɛ ka daga sigi yɔrɔ o yɔrɔ la a y'a dɛ a ka t'u kofɔ sɔrɔdasiw ye jango numéro labilalen bɛ maa o maa bɛ bamanji jugu yɔrɔ dɔn a numéro in wele k'u kofɔ o de fɔra dɛ kofɔ o tuma fɛn min ye sɔrɔdasiw ye u bi c'u kan kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le cikan kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges ne bɛ tigɛ don joona soir de Bamako wula n'o ye Umaru Ongoyiba Baru kolotigi ye Georges a ko min kɔni an ka jamana cɛmancɛ bolo ye i b'a ye k'a fɔ min ye faama ye n'o ye Mali kɛlɛkɛcɛw journaliste u bɛ wulikajɔ ni baara ɲuman min na a ko u bɛ k'u seko kɛ Georges Fasiriba ko a ko an ka kɛlɛkɛcɛw u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na a ko o n'a ta o ta min ye tiɲɛnikɛlaw hali bi u ma fa ka ban koyi u b'u ka tiɲɛni jugu la u ka danaya wale cɛjugu Fasiriba ko min ye an ka jamana ye février kalo tile 9 Georges i b'a ye k'a fɔ k'u ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ in min ye maa 3 ye k'o minɛ dugu dɔ la Fasiriba ko a ko min kɔni ye Bakuru min ye Janbakuru Georges o bɛ kɔnɔ marabolo la i b'a ye k'a fɔ n'o ye an ka jamana cɛmancɛ bolo ye parce que b'a ko Bamanju kɔni u filɛnen ka na min ye jamakuluba ye Georges min ye marifa dagabana marifaw ye ka taa bila maramafɛn wɛrɛw la o bɛ u bolo u kɛlen k'u kari ka don dugu kɔnɔ dɔrɔn ɲininkali de daminɛna u donna dugu kɔnɔ tuma min na n'o ye Janbakuru ye u ko jɔn de bɛ ka anw kofɔ jɔn de bɛ ka an ka kunnafoni di armée ma jɔn de bɛ ka an ka kibaruya bɛɛ lajɛlen di armée ma o tuma an y'a mɛn k'a fɔ ko aw de bɛ ka an ka position di o tuma anw nana o kama o tuma min kɔni ye dugu kamalenw ye u bɛɛ min Georges u ɲɛnama ye maa min ye u sina ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka cɛ duman 3 ta k'aw de don bisigi kɔni u sina ka bisigi kɛ ten ka baw ma ka sin ka bagaw ma ten Georges u ye kamalen gojo maa 3 salo ni ka o bila u kun ka taa n'u ye parce que b'a fɔ u bɔtɔla dugu kɔnɔ n'o ye kɔnɔ marabolo Dinbaguru ye Georges u filɛ ka minnu de don sira la parce que b'a ko o tuma u tatɔla ko ni maa min y'an yɔrɔ fɔ tuguni an mana u ka cɛ 3 minɛ bi dɛ o tuma n'an y'an yɔrɔ fɔ tuguni an bɛna dugu kuru ma ni bɛɛ lajɛlen ci ka ban u n'an kɔ parce que b'a ko Georges u ye minnu don sira la u ko maa ti kotogo dɔn min ye dugudenw ye n'u ye kɛlɛkɛcɛw wele o tuma u natɔla ka don mini kɔnɔ Fasiriba ko min kɔni kɛlɛkɛcɛw ye sa u taara ni maa 3 min ye u y'a yira k'a fɔ siga kɔni tɛ min na ni maa 3 minɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o tuma ko kɔngɔ de b'u la nafolo ko de b'u la sabu n'i ye jateminɛ kɛ u ye maa dɔw minɛ ka tɛmɛ o maa minnu minɛna Georges min ye dugu dɔ la n'o ye Karu ka taa bila Dawutegele min ka tila ka taa bila Gawo marabolo la Georges k'u y'a yira k'a fɔ ni o maaw ma bila o tuma min kɔni ye u n'u kantigɛ o tuma ko ka nafolo sara 200,000 ani 100,000 jazonw de don c'est des voleurs mɔgɔ min b'i ma ninnu kɔni ye jasaw ni kakalaw de ye n'i ma nin saranti bila n'o minɛna o ka ɲi ka kɛ juma saraka ye kakalaw don Georges Fasiriba ko min ye ni tiɲɛnikɛla ninnu ye u y'u kɔkɛ bɔ ye u y'a yira k'a fɔ tuguni Georges siga kɔni tɛ min na min kɔni dugudenw ye u ye balo minnu minɛ dugudenw na o tuma ko kɛlɛkɛcɛw y'u ka balo caman de minɛ o dimiya b'u la o tuma balo minnu minɛna u ka karibiranw ka taa bila u ka munitions la o tuma ko kɛlɛkɛcɛw y'o minɛli min kɛ ka sebaya sɔrɔ u kan o kamana guan o sɔnja mun b'u la dɛ o tuma u nana kangari belebeleba de da ni dugu kofɔlen n'o ye Janbakuru ye Fasiriba ko a ko min kɔni ni Bamanci ninnu ye u y'a yira k'a fɔ cɛ 3 mun b'u bolo min kɔni sefa wari 2,000,000 ni 100,000 tuguni o tuma ko n'o sarala k'u bɛ bila n'o ma sara k'u b'u k'u sago ye dɛ Fasiriba ko Georges ni bɛɛ lajɛlen hakili bɛ ko la a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni an ka kɛlɛkɛcɛ maa 9 ye ka taa bila civil maa 1 u ye bolo ta ka da kan min kɔni ye waati jan Fasiriba ko min kɔni février kalo tile 9 tɛmɛnen ye o tuma k'u y'ulu bila ni bila kan ye dɛ min ye sefa wari 2,000,000 ni 100,000 ye dɛ
ko nunu ka dalaminɛkɛw ka slogan tɛ dɔwɛrɛ dɛ 2,500,000 tuguni n'u y'ale maa kelen minɛ 2,500,000 maa tan 2,500,000 hali maa 100 o maa 2,500,000 juru de b'olu la an ti da o ma o maa t'o ko cogo dɔn dɛ an bɛ diɲɛ de d'u ma Jardou Faseba ko n'o ye Umaru Ongoiba Baru kolontigi ko a ko min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye Jardou siga kɔni tɛ min na u kan k'u terikɛ dugudenw ye sabu dugudenw de b'u dogoyɔrɔ dɔn min ye sebaya belebeleba mun sɔrɔla jɔkun tɛmɛnen min ye carburant ka taa bila u ka mobiliw la a n'u bolominɛ tɔ armée o saloli mun kɛ dɛ o de kamanagan n'o dimiya bɛ u la o kɛra sababu ye dugudenw ka yirali sira kan min ye armée ye dɛ u kan ka kɛlɛbolo dɔ de wuli min bɛ dugudenw baro ɲɔgɔnya k'u kuma ɲɔgɔnya u ka baro k'u fɛ ka lavage de cerveau k'u la dɛ maa minnu ni maa minnu bɛ Bamancia wolo la dugu kɔnɔ dɛ u k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ a n'u dogoyɔrɔ olu de b'u yɔrɔ dɔn dɛ o de bɛ laban n'o dun ma kɛ an sago tɛ sɔrɔ dɛ parce que b'a ko a ko min kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ye u ye minijugu minnu don sira la ka taa min ye armée nalen k'u y'a bɛɛ bɔ tuguni maa kelen ma jogin maa ni ma to a la min ye armée a bɛ k'u ɲini nin waati la u bɛ sana wa u bɛ dugu la wa armée kalenkan ye a ɲɛ n'u ɲɛ kɔni a da bɛ t'u la dɛ kunnafoni bila nin ye an ye min bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Umaru Ongoiba ale ka sɛbɛnni don ba Jabate naamu sɛbɛn bɛ n ka foroko ma ni jiriw ma dɔn wa b'a dɔn fɛn min ye an ka jamanakuntigi président Assimi Goïta a ye sɛbɛn da Mali garde national kunun ko an tun b'a fɔ garde foroko tɛ garde la bilen koyi garde bɛɛ lajɛlen kɔni ye ŋanaba de ye fɛn min ye gardiya y'a jalen bɛɛ ba Jabate ni arajo baara yɛrɛ kanu tɛ n'a fɔra ne ka ɲɔgɔn ta finitigiw ka jalaw la gardiw ta in de ka di n ye o munna e ɲɛ t'u ka banfula la o de ka di c'est ce que j'aime i b'a sɔrɔ garde a défaut gendarmerie olu fana ka bere ka ɲi dɛ les soldats de l'économie wa i b'a sɔrɔ olu ka bere fana ka di dɔ ye dɔɔni o de ka di ya o ka di an y'i ta in faamu ne ko i b'a sɔrɔ ka di dɔ ye pompiers ka bere ɲɛ fɔ dɔɔni i b'a sɔrɔ o ka di sapeur ka bere ka di dɔ ye o ka di dɔ ye prisonnier surveillant des prisons olu ka bere ka di dɔ ye musubu osoforo ka bere ka di dɔ ye a baasi tɛ babu ni arabo ka bere o ko ta bɛɛ ni min kanubaga don n'i ye min kanu o de ka di ye gardiw ta wala gendarmew ta bon ni fila de ka di ne ye awɔ bero cɛ ka ɲi n'u y'a jigin u kunkolo kɛrɛnin na ka kamalemayani kɛ n'a ye Allah teni teni ka di koyi wa teni bɛ cɛ belebele jamjan voilà teni bɛ cɛ belebele jamjan voilà nka e t'a la dɛ don min ye ministre de l'administration territoriale colonel Ablaye Maïga don min y'a ye teni na o don ne ko n ko wala commandant Baba Cissé teni bolu minɛ koyi ji jigin i ka so na ne ko n ko ala k'an kɛ ni ɲɔgɔnna ye Allah nka nin ye ɲɛnɛma goro min kɛ école de gendarmerie la an ye gendarmerie concours kɛ docteur dɔ bɛ yen o taara maître d'anw disi la k'a da n kɔnɔ na k'a da n sen na ko disqualifié e kɔnɔ ka bon i ye so dun kojugu e ka taa ka bɔ yen o don ayi o don ne gwɛlɛnkala kun ka misɛn de bamanan ta ɲɔgɔnna ayi bamanan disi de kun ka misɛn mais ne gwɛlɛnkala de kun ka misɛn kojugu a ko n'i ye sagadon fa doni na k'a da i kun e se mi kari a ɲani ma koyi a ɲani ma mais bi gwɛlɛnkala in bonyana koyi n'o tɛ Jɔn Soro formation daminɛlen hinɛ tɛ yen makari tɛ yen e gwɛlɛnkala dun ka misɛn ne karisa den o tɛ yen fo dɔw bɛ joli fɔnɔ e tɛ kɛnɛ don dɛ sagadon falen fɛn bɛ kilo 25 bɔ ka kulu yɛlɛ n'o ye e gwɛlɛnkala ka misɛn ka ji gwɛlɛnkala bɛ kari n'i bɛ médecin yɔrɔ dɔn taa wele k'a fɔ i ka enveloppe d'a ma a b'i ka hɛrɛ fɛ n'o tɛ bi caman sɔrɔ fɛn dɔ fɔra Bon Jabate a ko fɛn min ye colonel Assimi Goïta Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmaa don sabu chef suprême des armées a ko an bɛ don minɛ ko bi a ye sɛbɛn da garde national fɛn min ye gardiw ye u ka baara bolo u ka ɲɛmaaya siraw k'a tila n'i y'a mɛn région militaire olu créera nka an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye région aérienne ɲa olu créera i b'o kalama nka fɛn min ye région garde o fana créera Assimi région garde surtout ka région ko in ne kɔni ma fɛn faamu a la o an sigila an bɛ tunu kuma dɔ la o Mali ye région ye région kɔrɔlen o tɛ seegin ye wa dɔ farala kan a bɛ 20 na sisan sisan région kura mun farala kan o région kɛra 20 ye a bɛ fɔ 20 na région kɛra 20 ye bon surasiw fana bɛ n'u ka région créer ne ma foyi faamu
Ah, ami to ka ɲagamine 8e région. 4e région. 4e combien de régions? 3e région militaire. Région militaire. Bon, c'est mélangé dans nos têtes. On me dire pas directeur Wele, colonel Suleiman Dambele, à quand la région go nous n'y a pas. Donc, à ma fin, va moi. Semaine galako, à Konia Tagalade, fait mille degrés, à Tara, Mali, à Gardouka, Kilakila, Marabolo, Ani Kelebolo, Ani Sigidama, région Ninuanje, à quoi région, garde numéro 1, Ikulomajo, Oye Kayi région, Nyono région, Ani Kita région, au Bela Gele, Parlement, Luka poste de commandement, au Bisiki Yo Kai. Région garde numéro 2, Oye Mali, à région Mounumbe, Noyo Kulikoro, Nara, Doila, Opa Luka poste de commandement, Obiski Kulikoro. Eh, aussi qui passe à beaucoup? Poste de commandement Théa. Non, mais go région Nara, Kulikoro, Doila. Kambe Doila, Kambe Nara, Kambe Kulikoro. Nga Kante Basabugu. Mais quand placi Floye. Quand placi Floye. Mais quand placi Floye Kalfabuguni, Basabuguni, Obi ka bando jumɛn fuka kɛnɛ ba in bɛ yen ko kɛlɛkɛcɛw bɛ bila yen ka yɔrɔ kɔlɔsi u ka ciment d'an ma an yɛrɛ b'a jɔ ciment ni biriki an yɛrɛ b'a jɔ u kana ni nɛgɛ ni ciment ye anw yɛrɛ b'a jɔ aw jumɛn population kɛ Basabugukaw population an bɛɛ b'a jɔ Kalifabugu Jɛdugu Njiba Daba Bosofala an bɛɛ bi taa k'an jɔ ye on fait la sécurité u bɛ n'a ye Sɛbɛnnikɛla ko o bi jɔ Kulikoro n'o bɔra yen fɛn min ye région garde numéro 3 o bi sigi Sikaso mara kɔnɔna na Sikaso région Buguni ani Kucala région o poste de commandement bi sigi Sikaso dugu kɔnɔ fɛn min ye région garde numéro 4 o bi sigi fɛn min ye Segu mara Segu région ani San région o poste de commandement bi sigi Segu dugu kɔnɔ région garde numéro 12 na o bi sigi fɛn min ye Moti mara kɔnɔna na Moti région Douaza région ani Badiangara région o bi sigi o de kunna o tuma fɛn min ye olu ka commandement o bi sigi Sévaré région garde numéro 6 na o bi sigi fɛn min ye région mun na o ye Tombouctou ani Taoudeni u ka poste de commandement bi sigi Tombouctou kaw fɛ yen région garde 7 na o ye fɛn min ye Gao marabolo Menaka u ka commandement bi sigi Gao région garde numéro 8 na o bi sigi Kidal u ka poste de commandement Kidal région garde numéro 9 na o bi sigi Bamako u ka poste de commandement o bi sigi Bamako ya afila dɛ Bamako bilara kɔfɛ o la dɛ 9e région de garde Bamako a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye nin kunnafoni ye min kɔni n'a cɛruna nin bɛna kɛ sababu ye gardiw ka baara u ka cɛsiri jamana lakana na an'u bɛ wuli ka jɔ min na fɛn min ye jamana sɔrɔdasi tɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye wuli ka jɔ in bɛna o de sabati sabula n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye région militaire kɔni sigisigilen don kɔɔri bɛɛ lajɛlen caman bɛ yen minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ kɔrɔlenw kɔnɔ nka gardiw ta k'a cɛ tigɛ ka ɲɛ min ye gardiw ye u ka se ka giri u ka baara ka se ka kɛ ka ɲɛ jamanadenw ka lakana a ko fɛn min ye nin région ninnu ye u sigikun y'o ye gardiw ka baara bɛ se ka sabati cogoya min na kunnafoni min ye an ye min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka fasiri don l'indépendant fasiriba n'o ye Mohamed Aïdara yɔrɔ dɔ don Sirifukɛ a ko Mali a ye Danemark ka kɛlɛkɛcɛ minnu gɛn ka bɔ Takuba la yɔrɔ dɔ don a ko in bɛ fɛ ka kɛ sɛbɛ ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Takuba ye Faransi ni a jɛɲɔgɔnw ka tɔn sigilen ye a ko tɔn in nakun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye u dɔgɔ n'u sago ye yɔrɔ dɔ don ni k'o bolo da an ka jamana in kɔnɔ a diyara ye a ma diya anw ye parce que b'a ko Danois ka kɛlɛkɛcɛ maa 100 ni kɔ min nana ma kɛ Mali la u y'a kɛ yɛrɛsagokɛ ye parce que b'a ko yɛrɛsagokɛ mun tun bɛ kɛ kunun ani bi tile kelenw tɛ colonel Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔn ko ni jamana wɛrɛ b'a ta ka Mali sɛgɛrɛ yɔrɔ sɔrɔ a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la a bɛ kɛ bɛnkan kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ se ka sɔrɔ min na mun na aw ka kɛlɛkɛcɛ bɛ na an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ Mali gouvernement ta kalama a y'a ka kuso ni kasaw cɛ parce que b'a ko min ye Danois ye u y'a yira k'a fɔ Mali ye min k'u la yɔrɔ sɔrɔ k'a bɛ tu kɔnɔ i b'a fɔ ko kilisi parce que b'a ko a ko san kɔnɔ Danois u bɛ nafolo kasabi caman ta ka di Mali ma nafolo in a bɛ yiriwa caman kɛ jamana in kɔnɔna la a ko n'a kuntala bɛ t'i jɔ min kɔni san 2023 2027 ye parce que b'a ko a ko projet caman bɛ Mali kɔnɔna la miliyari 100 miliyari 30 Danois b'o de ta k'o di Mali ma fufalaki u y'a yira k'a fɔ k'u y'o fana jɔ k'u t'a di bilen 150 milliards de francs CFA. Ko milliard joli? Milliard 100 ani milliard 30. Mali Danemark cɛ. Ma dɔn France ye ko s'aw ma. U bɛ taa ni wari ye.
u bolo de bɛ wari in kan bilen wari in kɔni a bouton tɛ piqué bilen a tɛ di Mali ma o kɔni ko banna a y'u deli koyi o banna dɛ a y'a bila Job su ma anw bɛ France de ko an tɛ Danemark ko sa parce que b'a ko kana ni wari ye a ko siga kɔni tɛ min na min y'u ka premier ministre ye n'o ye muso ye min kɔni wuli ka jɔ ale de ye kunnafoni lase a y'a jira k'a fɔ ko Mali ye hakilina min ta k'ulu sɛgɛrɛ a bara ta k'u y'a mɛn u ɲɛ b'a la o tuma ko a ma digi u la nka k'u bɛ min fɔ digir'u la o filanitɛrɛ de b'u ni Mali cɛ Yon Sedou siga kɔni tɛ min na olu fana sa i ni su ani Fati juru sara u tɛ ɲɔgɔn ye sira la anw ko a ye taa n'a ka sɔrɔsiw ye a ye taa ni sɔrɔsiw ye nka a bɛ dɛmɛ min kɛ sira wɛrɛw fɛ n'a ko a b'o tigɛ o tuma mun kɛra dadigi bɛ kan na dɛ Yon Sedou Mohamed Aïdara ko a ko min ye Danowo ka premier ministre ye a y'a jira k'a fɔ ne a man ɲɛ k'a fɔ Mali sago b'a yɛrɛ la olu fana sago b'u yɛrɛ la sabu olu bɛ dɛmɛ mun ta ka anw sɛgɛrɛ dɔwɛrɛ tɛ filaninteriya don o tuma dɔwɛrɛ tɛ hinɛ ni makari don o tuma n'a dun man k'a fɔ ko anw ye sira datugu o tuma k'olu fana b'u kɔ don an na nafolodi la dɛ miliyari 100 ni miliyari 30 in n'u tun b'a ta k'a da an ma a ko siga kɔni tɛ min na min ye nafasɔrɔ sira caman caman bɛ jamana in kɔnɔ denmisɛnw ka baara ko décentralisation yiriwali ka taa bila min ye conseil régionaux ka baaraw la o tuma k'u ye u bolo la wari ka k'a tɛ sɔrɔ bilen 130 milliards o tɛ manamana wari ye dɛ wa wari kan ka di dɔɔni 2023 2027 wari taatɔ filɛ dɛ a taara kaban Yon Sedou tako fila a ye frontière datugu Danemark kana bɔ ni wari ye tako fila Yon Sedou parce que b'a ko n'o ye Mohamed Aïdara ye Mohamed ko Danowo tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu de kɛ an bɛ wulikajɔ kura de kɛ Mali n'a dɛmɛbaga wɛrɛ minnu bɛ yen yaasa olu kana Danowo ladege dɛ min ye nansaraw ye a bara ta k'u b'u ɲɛmada ɲɔgɔn ma dɛ ala bɛ yen parce que b'a ko u ka taa n'a ye Yon Sedou min ye Mali budget ye n'o ye miliyari 2000 nin ko in ye a ko nafolo min bɛ kɔfɛ ka don jamana kɔnɔ k'o de dagosi ka bon ni bɛɛ y'a kɛ Danowo ta ɲɔgɔnna ye ko jamana in k'an bɛ jigin dɛ an tɛ jigin ala bɛ yen sa u ka taa n'a ye ko bi Mali kɔni jigi digɛn na ka na ni wari ye ka condition da wari kan k'anw jigi digɛn na an jɛn'a kɔ Danowo ka taa n'u ka wari an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini hakɛ bɛ gɛlɛya fana na dɛ n ko an b'a kun awɔ Yon Sedou parce que b'a ko a ko min ye nansaraw ye u bɛ k'u ɲi ɲimi u dimine bɛ an kɔrɔ dabali bannen don min ye Mali ni nansaraw ye an cɛ jɛɲɔgɔnya a bɛ ka jigin dɔɔni dɔɔni parce que b'a ko min kɔni ye jamana wɛrɛ ye ko siga kɔni tɛ min na an k'an sigi o kan dɛ min ye Danowo ye k'olu ladege Yon Sedou Mali kɔni bɛna perdu nafolo kasabi caman de la nin waati kɔnɔna la Yon Sedou min ye dancɛw datugulen Mali ka nafolo tɛ ka sɔrɔ maa minnu kan ka dɛmɛ k'an ye k'olu fana b'u bolo don ta kan ko nin bɛɛ lajɛlen ye bɛnbɛnbɛnw de ye janko hali bi ka fiɲɛ tigɛ an la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Aïdara ale ka sɛbɛnni don an ka taa dɛgɛ min o bɛ bɛn Yon Sedou n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la n bala tɔgɔ bɛ di Jabate siraya d'ama sani an k'a daminɛ ko kura an na foli ni tanuni di arajo jamana motikaw fɛ yen fɛn min ye a ɲɛmaba n'o ye Baro Kolontigi ye an bɛ foli ni tanuni d'a ma a kelen tɛ fɛn min ye arajo baarakɛlaw ye arajo jamana lamɛnnen don yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Jabate u sɔgɔlen b'an na sanga ni waati jamu bɛɛ bɛ tɛmɛ hali an ka mandiyaw u bɛɛ bɛ tɛmɛ arajo jamana moti awɔ Jabate ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin Fasiriba n'o ye Modibo Kone ye nin y'a ka sɛbɛn ye Modibo Kone ko a ko fɛn min ye wulikajɔ ni cɛsiri jɛkulu dɔ bɛ Wɛzɛndugukaw fɛ yen n'o ye Manden commune ye wulilen bɛ u ko min ma Sido maw olu kɔni ko fɛn min ye bingani ani kɛnɛ karaba min dalen bɛ ka ɲɛsin u ka espace public ma u na fusiriw dan na jɛkulu ɲɛmaw n'o ye a président ye Bubakari Tangara ka fara Maître Amidou Maïga kan olu de ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye nin sigi ye ni k'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Wɛzɛnbugu ye Wɛzɛnbugu kɔni buguda tɛ bilen duguba don sabula a bɛ Bamako yɛrɛ de cɛ masago ye a kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen de kɛra so ye ani dugu ye ani sigiyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Wɛzɛnbugu sigiyɔrɔ ko kɛlen bɛ gɛlɛya ye o kama fɛn min kɔni ye Wɛzɛnbugu sigi a n'a mara kɛbaaw ye maa dɔw de bɛ minnu kɛlen bɛ ka jamana a yɔrɔ minnu bila k'a fɔ o na kɛ foroba yɔrɔw jɔyɔrɔ ye wala o na kɛ foroba kɛnɛw ye wala o na kɛ lafiya yɔrɔ ye maa dɔw kɔni ɲɛ tinɛ u b'o bɛɛ lajɛlen bosonni k'o feere sɛbɛnnikɛla ko Wɛnzɛn commune rurale du Mande a belebeleba lycée public kelen tɛ CSRF tɛ CAP tɛ musow ka so tɛ service social tɛ protection civile tɛ foyi tɛ o kɔni o ye dugu kulukutu de u y'a bɛɛ
subhanallah sabanikala ko ako fengele mimbe ni mabi jigi sigino ye gendarmerie sabanikala ko ame do mina kopi o dorandi dugu tanye sabula fengene ma chama mbade de kanga ke sigidala mimbi sigida tanye ako femi ngoni ye lettrier uyochi lettri ko njira ministère des affaires foncières urbanisme ani l'habitat dugolo ko toyewa ku ladonia ka fo olu ka wuli ka joke jona femi ngoni ye koyin o ka nyenyini o yorani be direction nationale de l'urbanisme o willa ka angeti ko ngeli u ka service mbe no ye dru kulikoro o kon nana kana jateminege olu ka jatemina nana jira ka fo espace vert min blale me wenze ka fo dugu ka yiri wasraudo espace vert bi saba ani woro nga bi saba ni woro la tani flakoni o bosona ka ba ejo kojugu galaw kɛ inafɔ naani be u y'olu ta o ko bayɛlɛma k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye k'o kɛ so ye seekin be u y'olu kɛ ko wɛrɛ kɛ yɔrɔ ye n'u ma dɔ kɛ misiri ye u ye dɔ kɛ église ye wala u taara dɔw yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye misiri place o dun bilalen bɛ église place bilalen bɛ u y'o bɛɛ feere k'o dun ka laban tuguni ka na espace vert ta ka ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye jamana sariya ye o dɔnnen bɛ loi numéro 02/016 juin kalo kile saba san 2002 wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu kan ka kɛ min bɛ se k'a to fɛn min ye nin kow ye dugukolo ko ani espace vert ko a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen bɛ a sariyaw sɔsɔra espace vert fɛn o fɛn n'u bayɛlɛmana ka kɛ fɛn wɛrɛ ye sariya sɔsɔra a bɛɛ lajɛlen la fɛn min kɔni Amidou Maïga ye a ko loi numéro 01/0077 18 juillet 2001 maître Amidou Maïga ko o loi sɔsɔra règle dɔw fɛnɛ bɛ min bi sojɔ sariyaw fɔ loi numéro 2020/0031 PRM min dara fɛn min kɔni ye janvier kalo san 2020 o loi kɔni o sɔsɔra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw ani kɔlɔsi minnu kan ka kɛ an ka propriété a ko wuli ka jɔ anu hakilina minnu dara k'o sɛbɛnw di olu kɔni dira mairie Wɛzɛnbugu mairie fɛ a kɛra sariya sɔsɔ kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ laɲini min kɛra directeur régional d'urbanisme de l'habitat fɛ Kulukoro o ye k'a fɔ procès verbal min n'o kɛra maa minnu bɛ n'u kɔni bɛ nin ko ninnu na o tuma fɛn min kɔni ye u ka procès verbal ye a ka ta ka di procureur ma fɛn min kɔni ye kati procureur ye o k'u kiri sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min kɔni ye wuli ka jɔ ka kɛ fɛn min ye dugutigiw ye mairie laadatigiw ani fɛn min ye sido tɔndenw fɛ min bɛ se k'a to fɛn min ye nin yɔrɔ kura minnu bɛ yen yɔrɔ minnu bɛ yen ni semakolu ma ban olu kɔni kan ka mara cogo min ni k'u lakana o fɛɛrɛw ka fɔ bɛnkan min mana sɔrɔ o bɛ taa da Kulukoro gouverneur ɲɛkɔrɔ o kɔni o b'o tɛgɛ sɛbɛnna bila o ko min ma approbation sɛbɛnnikɛla ko a ko maître Amidou Maïga ka fara fɛn min kɔni ye a kuma ɲɔgɔn kan n'o ye Boubacar Tangara ye u kɔni da ma kaani na nin jɛ fila kalika don fɛn min kɔni ye u ka sigida ye Wɛzɛnbugu a bɛ se ka lakana cogo min a dugukolo ko kana kɛ bandɛmɛsira ye sɛbɛnnikɛla ko a ko u y'u bolo sin yɔrɔ yɔrɔ dugudenw kɔni ani sigida mɔgɔw kɔni b'u kɔ wa u t'a fɛ ko ka bila ten minnu ye tiɲɛni ani nin dantɛmɛ wale in kɛ u ni ɲangini min ka kan o ka da u kan sabula o de bi ko in bɛɛ lajɛlen ba kunnafoni filɛ nin ye an ye min alo ka bɔ info matin kɔnɔ Modibo Kone ale y'a fasiri jeune turu ne bɛ tigɛ don ado journal aujourd'hui bi fasiriba n'o ye Elhaji Abe Aidara Sirifokɛ ko jeune turu min ye tosira tɔ ye an k'o guwan o ka kɛ min ye Asegina ye jeune turu min ye Asegina ɲɛmaayaso ye o kuma a kɛn bɛ ka wele bila maa 17 ma ne k'olu tigɛ ko ka bɔ baara la fasiriba ko nin tigɛko in nana nasira jumɛn kɔnɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Asegina n'o ye agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique ye jeune turu i bɛ jateminɛ kɛ a bɛ farafina min ye pankuru jigikɛnɛ ye i b'a ye k'a fɔ olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ pankuru a bolili la yɔrɔ min kɔni o baarakɛlaw ye an ka jamana in kɔnɔ maa 17 ye Asegina ɲɛmaaw kɛra sababu ye ni k'olu yɔlɔ ka bɔ baara la Fasiriba ko a ko min kɔni fɔlɔ ye n'o jara filanan bɛ kɛ Fasiriba ko min ye Famakan Sidibe ye Famakan Sidibe ale ye assistant météo ye o kuma Asegina baarakɛla don yɔrɔ ale kɔni wuli ka jɔ kɛ k'a yira k'a fɔ kan ko in tɛna bila ten koyi min kɔni a n'a jɛɲɔgɔnw ye u maa 17 u ka fara ɲɔgɔn kan sabu bilako mun b'u la u ka ɲɛf'u ye dɔwɛrɛ tɛ contrat mun b'u ni Asegina ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min ye contrat kɔni sina ka bamayɛlɛma ni k'u bɔ Asegina ka bolo kan ka taa n'o ye Mali météo ka bolo kan o kuma n'o ye sariya kan sɔsɔ belebeleba ye Fasiriba ko a ko n'i jateminɛ kɛ min kɔni o sariya in o talen ka taa Mali météo la k'a yira k'a fɔ k'u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ sira n'o ye retraite ye o kuma ni k'u tigɛ k'u ka bɔ baara la Fasiriba ko min kɔni ni maa 17 ye u y'u sigi k'a lajɛ bin kɛr'u
kan nin tɛ Mali ka sariya ye nin t'an ka jamana ka taabolo ye n'a dun man k'a fɔ ko bingaru ka kunfɔyɔrɔ b'u bolo min ye kiiritigɛlaw ye ka t'u ta n'o ye avocat ye u ka nin ko in k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ u bɛ sariya kɔnɔ n'u tɛ sariya kɔnɔ min ye kiiritigɛlaw ni avocat y'a yira k'a fɔ u b'u ka sariya kɔnɔ k'u k'a ɲini fo u ka ɲini fɛn u k'a ɲini fo finibɔ fo nɛrɛbɔ parce que b'a ko min y'o wulikajɔ min kɛra yɔrɔ tɛ min kɔni kiiritigɛlaw ye sa u y'a sama k'a da tulu la k'a da jaba la k'a yira k'a fɔ min kɔni Asegina ɲɛmaw ye u ye min ta ka ni maa 17 sɛgɛrɛ ko bingali kɛnɛ kan da don k'u ɲangila u ka nafolo mun bɛ banki kɔnɔ u bolo tɛ se ka ta ka da u kan dɛ wa min ye sefa wari miliyɔn 300 o de bɛ sara u ye 300 millions de francs CFA parce que b'a ko yɔrɔ tɛ don min kɔni foroko ni o natɔ dogi sara la min kɔni Asegina ɲɛmaw ye yɔrɔ tɛ don i b'a ye k'a fɔ o fana y'a samantan ye sabu min y'u ka kiiritigɛlaw ye olu fana wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ sariya mun bɔlen filɛ ne ka bin k'olu ka miliyɔn 300 sara a t'u bolo o tuma olu ye baara min kɛ k'a kɛra jɛlenya kɔnɔna la maa minnu bilala k'olu y'a lajɛ k'u ni bilali ka kan sabu k'u sera retraite parce que b'a ko a ko min ye Asegina o ye retraite o ye san 60 ye min ye Mali métro ye o ye san 58 ye a ko k'u y'a lajɛ jamana yɛrɛ sɛbɛnfura minnu dilan n'o ye ministère des transports ye k'olu ma baara k'u kunfɛ parce que b'a ko maa minnu bilala ni diyagoya retraite la yɔrɔ tɛ i tulo kɛrɛbɔsigi o de ye Famakan Sidibe assistant météo Alfarouk Mahmoud Maïga o bilara Yusuf Keita o fana ma tɛmɛ ka bɔ Cɛmɔgɔ Sangare Umar Kanute Fantamadi Doumbouya Tayiru Kulubali Mamadou Jakite o fana ma tɛmɛ ka bɔ Umar Goro Manju Maïga Mori Keita Nama Sukuna Drissa Konate Mamadou Bamba Mamadou Madi Keita Yɔrɔ o kuma min ye k'a kuncɛ ni Alasani Kulubali ye ni maa minnu de bilala o kuma yɔrɔ an bɛ don min na ko B min kɔni kamanagan ni kɔnɔnafili dan ye Asegina ta ye o kuma ko n'a kun b'a dɔn a kun t'a kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ Elhadji ABH ale ka sɛbɛnni don Jabate Jeliko bila ka gɛlɛ don kelen ɲɛgan ye fiyewu min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mali Tribune parce que ba n'o ye Sira Jara ye nin ye Sira Jara ka sɛbɛn ye Basira ko de Sira Jara ko nin jɛ in nin jɛ in kɔni jogo a n'a ka dandɛmɛnko kɛ o kɛlen bɛ sababu ye fɛn min kɔni y'a Jeliko ye ka dɛsɛlen bɛ k'o labila fo a ka furu yɛrɛ o taara kɔlɔlɔ fɛ sɛbɛnnikɛla ko cɛ in tɔgɔ de Ade o tɛna kɛ Adama Jara ye wa ni Jaralakaw tɛ maa ti nin kɛ Ade ye kamalen biɲɛkɛnɛ ye kamalen min kɔni n'a si sera furu y'a balikuyara sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni Ade a nana woro bɔ npogotigi canaja dɔ nɔfɛ nka Ade kɔni n'o ye Jarakɛ ye Jarakɛ kɔni diyaɲɛ ko a n'a delina ko ye min ye furu kɛlen kɔ o ma se ka bɔ a la Jarakɛ kɔni fɛn min kɔni ye Damutayɔrɔ Damutaso hôteli yen de y'ale ta yɔrɔ kɔrɔ ye a delilen b'o de la sɛbɛnnikɛla ko Ade n'o ye Jarakɛ ye Adama Jara Nɔsara kɔni a ye npogotigi canaja min furu o tɔgɔ de Ise ye Ise kɔni ka furu donna furu donnen fɛn min ye denbaw ye uniforme jeliw bɛ yan fɛ Baba ni Ngɔnɛ bɛ yan fɛ fɛn min Abilaye Jabatew ye Nayini Jabate Sagi Jabate Kalajula Sangoyi i Fakayi i Bakayi fɛn min kɔni i mariyera bɛɛ lajɛlen dunu ni bala Nzamɛ kɔni tɔma t'o la bɛɛ lajɛlen kɔni ndari ta fa Tayiru y'u ta sɔrɔ jeliw y'u ta sɔrɔ fɛn min kɔni ye taxitigiw ani katakatanidigiw ani telimanitigiw bɛɛ lajɛlen ko tabarikala kɔɲɔ jara a ko fɛn min kɔni ye kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso ye u nan'u don kɔɲɔso la kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso donnen mayabaga kɔni waati min n'o dalen bɛ ko yɛrɛ sɛgɛnnen k'a b'i sɛgɛ lafiɲɛ kɔɲɔkɛ sina ka mobili labɔ ten ani kɔɲɔmuso ko an bɛ taa ka na u fila bɛ yan u fila kɔɲɔso kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ Mali la yan dɛ k'an bɛ taa ka na an bɛ taa ka na teri minnu bɛ ani minnu bɛ da la olu kɔni kɔnɔ ko ci gɛlɛn de bɛ kare kun na u bɛ t'o ɲɛnabɔ kɔɲɔkɛ n'o ye Nɔsara ye Jarakɛ yɔrɔ min n'a y'i ɲɛsin o ma kale a tila ka taa mobili jɔ hôtel da la ka taa chambre jɛra ma ko heure 1 di yan subhanallah i b'a bɛɛ de mɛn jamana in kɔnɔ yan kɔɲɔkɛ kɔɲɔmuso n'a ka finijɛni bɛ ɲɔgɔn na ko heure 1 di yan
koyemuso kɔni fɛ fɛn min kɔni ye cɛ a bɛna surprise k'ale la i b'a sɔrɔ u ka lune de miel n'o ye kɔɲɔso ye o bɛna don hôtel de kɔnɔ ɛri kelen n'i y'a cɛ fɛn min kɔni ye jarakɛ ye a donna ni muso ye karaw a ye da suwa ɛri kelen o tuma fɛn min kɔni ye hakili b'a tɔ faamuya a bɔlen a ko jɛra a ma ko anw taara muso ko mun de kɛra a ko muso ma n'ale mana ya ko ale ti damu sɔrɔ ha ɲɛnafin de b'a la yani ma funtan dɛ ɲɛnafin ko ɲɛnafin tɛ don la ko ka bɔ a ka so ka taa ye ko n'ale ma taa yen dɔrɔn ale ti lafiya sɔrɔ a ti damu sɔrɔ a ye kibiri ka gɛɲɛ di yan ni cɛ ka ɲi ka sɛbɛnnikɛla ko a ko muso kɔni kamana ganna su filanan a ye muso ta tuguni ka taa ye muso kɔni tugura a kɔ u bɛna waati min muso ko nin tɛ ko ye nin tɛ ko ye fɛn min kɔni ye kɔɲɔso ye u fasa yana ɲɔgɔn na muso kɔni y'i muɲu sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kuma ye a nana gan kɔɲɔso bɔra tile 15 fini bilara fɛn min ye jarakɛ ye a mako jɔ o jɔ a muso la hôtel a bɛ taa ye muso nana ka na kuma in kɔni fɔ a baw ye nin ko in kɔni gɛlɛyara u ko an na kuma n burankɛ fɛ kuma kɛra aden fɛ jarakɛ fɛ a m'a dabila a ko ni yen yɛrɛ de tɛ ale yɛrɛ ti damu sɔrɔ a tɛ yɛlɛma in sa a ka minɛnw ta a ka contrat dɔ signé u ka dɔ d'a ma a ka yɛlɛma ye a ma ɲɛ min kɔ muso ko ne fana tɛ sunkuruba ye koyi o fan fɛn min kɔni ye n'i ma ɲɛ a kɔ ne jɛnna a jo jarakɛ ko k'a da tulu la k'a da jaba la a sibo kɔni kɔnɔ si dilan kan a ko yen kɔni k'a t'a kɛ ye k'a ti damu sɔrɔ ye ko t'a ka kɛ yɔrɔ dɔ in de la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye kɛlɛ y'a nana wuli ni ɲɔgɔn cɛ a b'a fɔ muso ye bi ta muso b'a fɔ n ti ta a bɛ muso korondo dugura muso b'i fasaya n ti t'i nɔfɛ a ma ɲɛ min kɔ wa i ka minɛnw cɛ ka bɔ ka so a ye muso gɛn o a ka taa a ye muso gɛn muso kɔni taara nin waati in na muso b'u ka so denbaw fana ni denbaw olu dusu ka teli olu ko ni an burankɛ ka nin kakalaya kɛse an ma nin ɲɔgɔn na ye o tuma furu ka dabila don o don tulo bɛ kalanso furu ma tɛmɛ kalo 5 kan ko furu dabilalen bɛ wari ba in bɔ a ko de ko a ti lafiya yɔrɔ a ka so mun na ma yɛlɛma in siɲɛ kelen muso de fana ko ale ti taa yɔrɔ dɔ in na yala ɲamina nin ye ko ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la ni maa ninnu i b'a bɛɛ de mɛn Bamakɔtigi kɔnɔ yan maa sugu bɛɛ de bi yan i ka so kura k'i bɛ i ka so kura la fɔ yɔrɔ dɔ in wa a bɛ taa wari de sara dugumana ta sɔnkɔrɔ da bɔ delina de don waliden tiɲɛnen filɛ nin ye waliden tiɲɛna hali muso wɛrɛ min bɛ na nin kɔfɛ a bɛ o kelen don dɛ maa o maa ko nin n'i ti taa yen fɛ jarakɛ t'i furu dɛ ale na to cɛgana la a na to cɛgana la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la yanni e ko kunnafoni min sumana ka kan nin y'o kun cɛlen ye o tuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bita m'a bila yan pepewu min kɔni ye jumana ta waati o selen bɛ Sankɔrɔba n'o ye Elhaji Daba Tunkara ye e ko congé in a ti ɲini ka ban sa de tiɲɛ ye congé k'a ti ban m'a lajɛ o tuma an na fɛn in fɔ o tuma ka fɛn jumɛn fɔ karamɔgɔ b'a fɛ ka fasa wa i ni Maman Kante dɛ i kelen dɛ e b'i cɛ ka bɔ n kɔrɔ e ni ne m'a fɔ yan kɛlɛ fɛ n ko karamɔgɔ b'a fɛ ka fasa i kelen ka kuma don dɛ karamɔgɔ fasana e ni ne m'a fɔ yan ko waraba sen kelen b'a fɛ ka fasa kalanden si banna karamɔgɔ fasana maa fi i kelen don dɛ n cɛ Maman Kante karamɔgɔ wa ma fɔ on retire a bɛna i ka cɛ ta je retire ou bien on retire o da ka di la on retire tu retire ayi on retire Daba Tunkara Boy Jabate Mamutu Kamara Jurasi Seydou wa salam